hali sunkalo ma daminɛ pomme terre ni fɛn a bɛɛ sina ka yɛlɛma ten i jabaw i sogotigiw i jɛgɛtigi a bɛɛ gɛlɛyara fɛn min ka nɔgɔ dɔrɔn ye tamati de jɛgɛ yɛrɛ kɔni t'a la jɛgɛ tɛ se ka san ne bɔra n ka sugu la de ko bɛna jɛgɛ san yan Pommeter kun bɛ 8 na mɛ tile 2 in na a taara 100 minɛnw ka gɛlɛn an yɛrɛ san bɔra minɛntayɔrɔ la sisan gɛlɛya dɔɔni bɛ fɛn di dɔ in ma sunkalo kɛra tan kɔni a ma nɔgɔ an tɛ sogo dɔn an tɛ jɛgɛ dɔn man débrouiller kɛ k'a tugu k'a bari bari gɛlɛya dɔ man kɛ parce que ni fɛn ka gɛlɛn sannikɛ na san ka wari bɛrɛ t'u bolo u bɛ to munumunu san b'i dabolo ja e ma sɛbɛn mɔgɔw b'a la minɛntayɔrɔ la o fana ko bedoya ma ka gɛlɛn n'a sɔrɔ cogo min an fana bɛna fini di dɔɔni sɔrɔ kan ka bɔ yɔrɔ minnu na doyen sira ni taxi sira ni forokɔnɔmɔgɔw ni fɛn caman caman ni nɔgɔya bɔra sanfɛ dɔrɔn dugumala bɛ nɔgɔya n'olu fana y'a ta gɛlɛya la u b'a feere gɛlɛya la